Awa. Pour une basité. Nous voulons t'obéir. Alhamdulillah. Allah ka bija. Allah ka hɛrɛ k'i ye. Allah ka k'i ni tɔɲɔgɔn bɛɛ. Awa. Ne dugawu k'i ye. Ya Rabbi. N'i ye n ka dugawu mɛn. A b'i nafa diɲɛ na. K'i nafa hali kiyama. Parce que n'i taara a kan k'i banb'a kan i bɛ kisi. N b'o f'i ɲɛna. Mais Awa. Mun b'e la tan? Awa nin tɛ kɛcogo kɔrɔ ye fiyewu. E ɲɛ da ma ne jate. Awa i fa de ye. I ma n'i dɔgɔnin la. A ka kan mun b'i la i k'a fɔ ne. Ok, comme il va te nafi. Cɛ n dɔ de bɛ kɔfɛ kare ne fɛ ko Umar ko f'ale bɛ ne furu ne dun t'ale fɛ. K'a b'i furu yɛrɛ. Furu kɔni o ye hɛrɛ. Nka ni mɔgɔ ɲɛnɛma don sabula muso n'i kɔrɔbayara a ka kan I ka furu I ka t'i cɛla la. Nka Awa n bɛ kangari gɛlɛn kelen da ye I k'i hakili to la kosɛbɛ. Sisan wagati cɛw u b'a fɔ k'u bɛ furu kɛ. Awa o t'i furu. U bɛ woro de bɔ k'u mago ɲɛ I ka taa. Ça va. Cogo di? N'a fɔ ma cɛ Umaru min la. Ça tu sais. Mais quand on fait ira Awa la ira là mais ati quand jate comme une personne il sage quoi. Je sais même pas ni reta doma ira la togo la blé. Ah mais Umar ne yɛrɛ bolo kɔni denni t'i fɛ a ira yɛrɛ de A plus B a t'i fɛ. E kunkolo bɛ cɛ o cɛ kan da la a t'o si fɛ. Ne bolo a ye jikalan fɛnw bɛɛ b'i kan bere k'i bugɔ. Chago to ça. Somakɛ dɛsɛlen don ka fara kungo la. Wara a gɛn sa a kin. Mais kun na dɛsɛlen don ka fara la. A ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la. Halisa ne bɛ se k'an tenter. O mana kɛ cogo o cogo sa Umar. Mais denni a yir'i la yɛrɛ de a t'i fɛ quoi. Ou bien Umar ne bolo solution kelen de b'a la. I sugu yala dɔrɔn a banna. N ka cɛ o kuma ma se yɛrɛ. Ou bien n'o kuma ma se I ka comportement falen. Muso ka k'i fɛ fantanama o ka wusa a ka k'i fɛ famanama. C'est que n'a kɛra I fɛ famanama c'est que a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ. Ah Umar. N bɛ fɛ nin ka kɛ n fɛ i n'a fɔ foyi tɛ n bolo quoi. O bɛɛ bɛ se Umar mais denni mana yir'i la yɛrɛ de a t'i fɛ o kan kan. Ne ko bɛ système yɛlɛma dɛ. Doni min bɛ ne kun n y'a sigi ɲɔgɔnmɛ quoi a tɛ se ka taa. An ka Umar a bɛ kun ne kɔni bɛ mun dɔn a fɔ kɔni e ka doni yɛrɛ ka don den ye. N ka cɛ n'o fɔ sa. Mais ne ye sa mun fɔ. An bɛ teriya la n'a san joli. Tiɲɛ yɛrɛ si. Mɔgɔ kelen bɛ se ka ne dɛmɛ nin ko la dɔrɔn toi seul n'o tɛ ne tɛ mɔgɔ si de la bilen. Mais Umar ne y'a dɔn ne bɛ se k'i dɛmɛ a ka di ne ye k'i dɛmɛ fɛnɛ. Mais denni ma k'a yira A plus B I ka ko man d'a ye fɛn I kunkolo bɛ cɛ o cɛ kan da la a t'o si fɛ. N ka cɛ teriya dabɔra mun kama. Ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn sutura. Bon ne bɛ fɛ k'an dɛmɛ. Ok n ka cɛ an kɔni an b'an se kɛ. Mɔ ye ten. Ne yɛrɛ tun bɛ se ka kɛ cogo min ka dɛsɛ ka jɛ musonin kelen kɔ e ba min y'i wolo kalo kɔnɔntɔn e jɛra o si kɔ e ko e se ka jɛ nin denni kɔ a b'i bolo yen nɔ. Awa I kɔni m'a dɔn ni ne kulonkɛ kɛla ne b'i nɔfɛ ni y'a san joli komi furu ne bɛ sɛbɛ yɛrɛ maa minnu b'i nɔfɛ olu bɛɛ ye kulonkɛkɛlaw ye n'i kɔni i b'a dɔn ko sɛbɛ ɲɛna. Umar mais mun ne yɛrɛ kɛra ne m'a fɔ e ka fara ka bɔ ne da. E ne tɛ se ka fara ka bɔ ne da de ya. Awa a dɔn k'a fɔ don dɔ e cɛ jan kojugu don dɔ e cɛ so se tɛ ne ye bi I b'i ban ne la ko fɛn tɛ ne nka furu dabɔra ɲɔgɔn jiri tugu ɲɔgɔn faamuya de la o kama ne bɛ fɛ I ka sɔn ne la ne e bɛ jɔ mais ne tɛ ka se ka fɛn kelen faamu I ta in na ni ye jigalimanw bɔ I kan e bugɔ bere la o bɛɛ la walasa I bɛ se ka fara ka bɔ n na I tɛ se ka fara ka bɔ ko I bɛ fɛ ne ka mun de k'i la a tɔ tora sa n y'i faga de walasa I bɛ e bɛ ka ne ka ko min sera a dɔn k'a fɔ k'o bɛɛ kunna ne fɛ nka ne b'i fɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de la est-ce que I bɛ k'an faamuya ne tɛ kulonkɛ yɛrɛ de la I ka di ne ye n bɛ fɛ ka chance kelen ɲɔgɔn na. a t'i la ko ne bɛ ka Awa Awa. Jakite. Sabali. C'est comment? I yɛrɛ i ye n bila dɛ. Wallahi.
a kɛra tile 2 caman yɛrɛ de. sabali ne yɛrɛ ma se k'i ta in faamu i tun tan i tɛ se fɛ yɛrɛ tun bɛ kɛ ne kɛrɛfɛ waati caman baaradaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnamaya ye waati de waati min na ne bɛ ta ka na ne ye baarayɔrɔ in na o don ni bi tɛ kelen ye jati n'a ma ɲɛ k'e ye ne danaya minɛn fa ne ye a ka kan ne fɛnɛ k'a to i ka baara kɛ ni i hakili ye k'a sɔrɔ ne tɛ baarayɔrɔ ka taa ɲɛ ne y'a ye o bɛ e yɛrɛ dusu la ka tɛmɛ hali ne kan o de kama ne ye baarayɔrɔ in to yen k'a to i k'i sago kɛ bari n b'a dɔn don min tɛ bi ye ne bɛ baarayɔrɔ in nafa dun k'e to bɔlɔlen o de kama ne yɛrɛ ye n mabɔ baarayɔrɔ in ko bɛɛ la ka n ta kɛ n ka cimisɛnnin wɛrɛw ye n'o tɛ k'a fɔ n y'i bila ne tɛ se k'e bila bari e kɛra ne dɔ de wa e kɛra i n'a fɔ ne balima de bi ni ne tununi la kana ɲini yɔrɔ jan ne ka dayɛlɛnen du ye su ne ka dayɛlɛnen du ye tile i ye kɔrɔfɔ faamu kɔni n y'a faamuya sabali tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ mun fɔ bilen kɔfɛ komi i yɛrɛ kun nana bɛn n nalen dumuni kan ka na sisan an b'a la an bɛ dumuni dɔ kɛ non ma d'a la ni n bɛna se k'o kɔnɔ sabali i filɛ e tɛ falen de quoi non n kan ka taa ci rendez-vous dɔ de bɛ n bolo donc ni ma t'o la sisan dɔrɔn a ma nɔgɔn n y'a faamu sisan sinon o tun bɛ ka kɛ juguya ye dɛ nɔ juguya tɛ kow de ka ca n y'a faamuya sabali a y'a basi tɛ Awa a ye to dɛ Miguel a ye to dɛ ça va Awa e bɛ ka mun kɛ n ka cɛla ne tantôt Awa a dɔn k'a fɔ hadamaden cɛla bɛ fɛn fɛn faga o ma jufa wa a dɔn k'a fɔ fɛnɛ ka di ne ka cɛ Awa i miiri dɛ dimi bɛ ne ka cɛ kan bi n'a kun bilali e kan e kun bɛ yala k'an ɲini su ani tile mais hadamaden i bɛ girin ni dungɔ bɛɛ kan o bɛɛ t'i nin ye dɛ o bɛɛ tɛ se ka k'i ka hɛrɛ Awa a dɔn k'a fɔ k'i furu de y'a mɛn Awa ne ko bɛ se ka kuma kelen f'i ye yala mun ne yɛrɛ kɛra e m'a fɔ k'a bɛna ne furu de wa o tuma ni dugu baden na muso furu t'a banna fo ne kelen a y'a to sanga ni lagila fara ka bɔ ne da Awa e yɛrɛ b'o dɔn k'e muso furu ta ma ban k'a dan to e kelen mais a ko k'a bɛ e de fɛ i fana k'i kɔsi ala sa bon a fɔ a ye ko ne ko n t'a fɛ a yɛrɛ ka na yala ka ne ɲini jango ko n k'a ye ɲɛ la mun de kɛra i fara n na a san bogotigininw mun m'u fɛ o t'olu fɛ dɛ fo mun ye tile k'u ɲa ma den kari a fɔ ne sɔnna Umaru la o tɛna kɛ e ka hɛrɛ ye o tɛna kɛ Umaru ka hɛrɛ ye anw minnu ye Umaru génération ye an si ma muso furu ŋan'a siri fɔlɔ kuma tɛ kɛ ka muso furu Umaru ye bi alhamdulilayi Umaru ye a ŋan'a sigi a bɛ furu a fɔ Umaru ye furu o tɛna dɔ bɛ juru mun na ka dɔ bɔ Umaru ye juru mun na mais a bɛ ka girin mun nɔfɛ o ka sira t'a la yɛrɛ kɛ kuma tɛ kɛ furu a b'i bolo muso ne ko Umaru muso ka fɛn kɔni a bɛ to o ta la muso i lamɛn furu de ne bɛ mun f'i ye Awa a ye se ka furu Umaru ma o de dagara aw fila bɛɛ la an tɛ bɔ n denkɛ kodi baasi tɛ yen n denkɛ e yɛrɛ jɔn ye ne ma se k'e dɔn dɛ bon ne tɔgɔ Umaru an bɛ kɔfɛ kare in na kɔfɛ kare in na jɔn den ye e bon ne ma dɔn ni i bɛ se ka ne fa dɔn tan dɛ barisa ne fa tuma bɛɛ a bɛ taa an village la ka taa foro sɛnɛ ninnu de kɛ o de ye tiɲɛ ye sinon ni e fa tun bɛ yan ne tun b'a dɔn ani ne tun bɛna ɲɔgɔn dɔn sabula an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la n denkɛ i yɛrɛ i bɔlen bɛ mɔgɔ ɲɛnɛma fɛ i ladamunen don kosɛbɛ n bɛ mun f'i ye n denkɛ to i ka taa misiri la sabula i ka diinɛ ɲɛɲini o ka ɲi kosɛbɛ adamadenya la n denkɛ n bɛ ka mun f'i ye i bɛ ka faamu to i ka taa misiri la komi ne yɛrɛ tatɔ filɛ misiri la misiri jɔra ka ban i y'a faamuya ok n denkɛ an b'a kɛ ten n'i taara bɛ n ka foli fɔ wa n denkɛ e n'Awa bɛ ɲɔgɔn dɔn de awɔ ne n'Awa bɛ ɲɔgɔn dɔn a ye ɲɔgɔn dɔn min n'an bɛ taa ekɔli la souvent ne n'Awa bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ ekɔli taga sira la kuma bɛɛ i m'a dɔn diɲɛ tɛ foyi ye e fa ni ne tɛ ɲɔgɔn dɔn a filɛ ni den ne bɛ ɲɔgɔn dɔn denmisɛnninw de bɛ ɲɔgɔn sama ka se ɲɔgɔn ma
Nyame, Nesera, Mika Fully Fly. Nyame. Amina Rabi, not do be. Don't for Sanjol me no for women for Mamira. No, Munera can de Umar. Mufer Border and Piflafi and Mumer Borahamuna, even if I be foul. Wait. Aha, don't move it, go. 40. Tu te on a sang master on a going bebla. Awa, Number. Basity. Basby. Near any Kamalin do in your way. Odongo. Kunga Fully. Only member one in my fede. Wow, I'm enough for Ladam Nino. Akuma Katoko Umar. I Galayama, Kunga Fully. Our Engelama, Cosabada. The one never flee and no one did a camelin dog mafia. It did like a Camelin dog of Mafia. Oh, my boy, it didn't do it. Which any is on Arabadi and Fagawodo. Our canoe for. Nay, Camelini to come. Nidomo, a few Sabula. If it didn't Mogodima. Mogom la maralino, Mogom ladam. Nkamalani me bolomka. Bolonyana maba. Amaka soro for in there. Nga. Najati mina tukala. Nimbora du maralinko. Nibe mogo furu nyokombo. Wa madon. Ni kamalin. Amaraleno tugum. Aladam no tugum. Ni den takadama. Ate biju yoro abada. Wa biji gifa kosebe. Come you got into it in Channing to go to Snake in fine. Whom you got it? Bashite. Mfenemina la colosulu bully aka. And in a jatimino and in a fellow to Ala. You got into Nam and Nimita. Yame. I can miss some more for it. Ah, be dunkoni. Eh! I like a little mandama. Session. Our Umar, no myself, Magalefi. But if you see it, come back. No come to us about a solution for it all. Mais tu sais, le problème est mien. Avant la roue, ni moment de cours qu'elle est là, à dossier, on va aller à faire un moment de nous fait. Joe, moment killing. moment. Bon, Umar, le ça vous fait ça. Il est taillé à la Denina. Souvent, on m'a donné un fourni. Denima, pour le monde, faire un moment. Moi, il est à faire. Il est comme oui. Mais, des solutions à faire femme. Un mois tarana, moi, visigi, ne visigi, et visigi. Un mec tiré, mon mari. Un racket tout dans quoi. Sarah, awa bena minka. Moi, il m'a minka. Nega sera ici là. Mais si l'on aura bec en or, est-ce qu'il va en fumer? Nego awari. Et puis avec une taille, takuya. Eh, moi, le fait que ni flic ou n'albi. Ni filito. C'est que va sur Italie, alors dans nos camas. Ah tiens. Il veut me faire vous faire. Oui, tiens. Faut te m'y faire. Oui, tiens. Est-ce qu'il va faire? Mais Omar, il y a eu assisté de l'ingakuna. Voilà, fait une délit. Alors, il a mis dans nos camas. Si la mina au ça. Awa. Namen. Sanjul mi no fait, itiga na me op mamnyara. Yimiri doni gi koflana. Mega tugi ko na fo sagana mone. Nini mashi tiga nyala no so. Ne tiga ne desera ko 20 beri la. Al bora. Davini sunoti. Miri ela. Awa. Yemo horira. Egi miri dono. Ina be deja. Awa, ne bi fe. Me fega ken fe. Ina kan. Ni kan. Ali ne ger farbe to de 7 awa. Me fega ken. E clara. E bisa boyen ateme. Mais ne bi se ga boyen to de ma. Boyen ne gateme. Kala boyen ateme. I ga boyen ateme. War, itu bala mga chon. Don no. Sabe duguma. Eso ve que si no goma.
nga cɛ ma mun fɛ n'i banba i bɛ k'i furumuso ye a m'a fɔ an mɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ yan bon an bɛ mun lasigi an b'ala taa fɔ mɔgɔ den ala kama an bɛ taa sɛmɛ wɛrɛ fɛ yɔrɔ sisan yɛrɛ nin ko in bɛ ka ne tɔɔrɔ yɛrɛ a bɛɛ ni ala cɛ mais n'i ye miiri a kanu min dusukun na n tɛna se ka foyi de k'a la. Umaru mais depuis bi tɛ ne fɛn fɛ yen kɛ k'i sugu y'a den na n'a ma ɲɛ a bɛ ka ko b'a kɛ tantɔ a bɛ k'i sɛgɛn n'i y'a dɔn i tɛ se k'i sugu y'a la a fɔ i fa ye i fɔ ka t'i présenté a fa la. il paraît que ne bɛ kuma minnu fɛ yen na i bɛ to ka ɲinɛ ne y'a fɛ yen n bɛ fɛ a ka kɛ n fɛ n fantanama o la souvent hali n'a bɔra kalama ko fɛn bɛ n bolo a tɛna fili a yɛrɛ ma o ye tiɲɛ mais Umaru den dɔ ka communiqué la o tɛ ka bɛn ne yɛrɛ ma de quoi. fɛn o fɛn daminɛ ka gɛlɛn segu laban ka di ne bɛ n banba halisa. n'i banba sira ka jan kɔni b'a bɛ se. Awa n'i bɔtɔ ye min. n bɔtɔ nin terimuso fɛ. Awa ne m'a fɔ i ɲɛna i ka dɔ bɔ yalaba in na i k'i sigi so yasa ni furubaga nana a k'i sɔrɔ so i fa ye ne mun ye ne lajɛ kɛ teri foyi tɛ ne la ne tɛ so kɔnɔ n bɛ misiri la awa lajɛ i ka dɔ bɔ yalaba la muso yalakɛla sɔn bɛɛ bɛ da hali sɔn t'i la o bɛ da i sigi so. n y'a mɛn fɔ vraiment n kelen dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ n bɛ taa n terimuso nɔfɛ dɔrɔn an bɛ baro kɛ o de bɛ n bɔ ka taa. n y'a mɛn baasi tɛ n'i ko ten i sigi so kɔnɔ ni yɛrɛ n bɛ taa ci la n bɛ segin na. ni e yɛrɛ nana ne yɛrɛ mago bɛ e la. e mago bɛ ne la ok baasi tɛ. Awa. Ye mun bɛ di. Logo, e ma ka taga min de? Jɔ to ye. N'i m'a fɔ an bɛ kɛlɛ yɛrɛ. N'i y'o to ye sisan k'an ka taga. Cɛ yɛrɛ fɛnɛ. Ne y'a sɛgɛn an tɛ taa so ten. Ka taga so wa? E taara an ye wagati dama min bɛɛ kɛ an tɛ ka ɲɔgɔn ye foyi an kɛlen ka ɲɔgɔn ye o la an bɛ yaala la k'an taga so. Baara san ne fɛ kɛ. An ye waati min kan tɛ ka ɲɔgɔn ye fan k'o bɛɛ yɛrɛ tagama kɛ ten. Hali n'an m'o bɛɛ tagama ye an ka ɲagafin mɔgɔ ɲɔgɔn na. Hali yan fɛ k'an ɲɛ. Ni parila ta ka taga. Voilà an t'o bɛɛ yaala. Ne bɛ fɛ an faga. Hali ni mi faga taa yaala dɔrɔn. N'o de ka di problème t'a la. Ɲɛnamaya ye kuma de ko ni kelen kelen bɛɛ bɛ saya nɛnɛ n'o ye tiɲɛ ye ka bɔ togo la ni kelen kelen bɛɛ bɛ jarabi nɛnɛ. Bɔ ye ne ka tɛmɛ n'i tilala bɔ ye n ka tɛmɛ i ka bɔ ye n ka tɛmɛ. Setigiya tɛ jarabi la wa fantanya yɛrɛ t'a la setigi n'a ka nafolo fantan ni kulekule b'i sago k'a furumuso la nka hɔrɔnya kama bɛɛ ka to i sugu la. E bɛ jɔbɛ mɛ ne tɛ ka se ka fɛn kelen fɔ i ta in na ni jigalima bɔ i kan ne ye bugɔ bere la o bɛɛ la walasa i bɛ se ka fara ka bɔ la i tɛ se ka fara ka bɔ ko i bɛ fɛ ne ka mun de k'i la a tɔ tora sa n y'i faga walasa. Ne Umaru min filɛ nin se sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ne fa ye nka ne mago bɛ muso de la muso min bɛ kɛ n fɛ fantana ma bari n mamuso ka fɔlen kɔrɔ don. Ne fa tɛ yan. Ne kɔni ma dɔn e k'a kuma na. Ne kɔni ma dɔn e fa fɛn bɛɛ la. I taara fa de b'a la wa? O to ye. T'a bɛɛ.
Bon, nena na ole ni kana ni wanyala kwa ule ndio. Mais on lui fera tout. Ah, de ça fait bon. Agora. Eu agora. Agora aí mas até no ar. Nanti kele. Esse que bonito, Aí do. bom, né, filha? Severa. Mini ci sabali fe. I bɛ taa I b'a fɔ a ɲɛna ko n kan ka voyage sini. Awa, ko to yen pewu ni n ka minɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ban ni sabali tɛna se ka ɲɔgɔn ye. I bɛ taa I b'a fɔ a ye sini n kan ka voyage nka ko baarakɛlaw tɛna baara dabila u bɛna continuer ka baara kɛ a togo kɔrɔ la. Ko to yen k'i teliya ka taa n ka ci fɔ n'i taara I k'i teliya I ka na I ka ci bɛ n yɛrɛ bolo k'o f'i ye I teliya I ka hakili to I yɛrɛ la dɛ. Ah, la vie. Ura tunya tagale. So konnana. Furu keni furu muso ni ɲɔgɔn cɛla. Bɛnbaliya caman bɛ yen. K'a sababuya kɛ cɛ bɛ mɛnni min k'u nɔfɛ k'a b'u furu. N'a fɔra ni ma jarabi mɔgɔ wɛrɛ la ni Awa tɛ. Awa in fɛnɛ bɛ fɛ ka ne ka ɲɛnamaya ta k'o don galama la k'a sen d'a ma. Dɔ wɛrɛ tɛ k'an faga. Ma jarabi mɔgɔ wɛrɛ la ko fo Mohamed. Bon, Mohamed fɛnɛ ale a bɛ mɔgɔ bonya trop ta fo ma deli ka se ma. Nka ni Awa ye fɛnɛ n ko non a tɛ bo yɛrɛ kɛ ko. Est ce que a b'a kalama k'a fɔ k'a fa bɛ baara kɛ ne fa de ka entreprise la. Diɲɛ tɛ dɔn ka bɔ ne ye. Nin bɛ k'a bɔ ne la ko se tɛ ne ye. Et pourtant n bɛ fɛ ka kɛ n fɛ k'a sɔrɔ se de tɛ n ye. Mɔgɔ fantanama muso o de ye muso ye. Ne dun bɛ n jija nin ka kɛ ne fɛ ni fantanama. O la an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya hali n'a bɔra kɔfɛ ko fɛn bɛ ne kun. O la n bɛ se k'a dɔn k'a fɔ a ma kɛ n fɛ nata la a kɛra n fɛ ni na kanu na. Et pourtant n b'o muso de ɲini diɲɛ na n mamuso satɔ tun b'a fɔ n ɲɛna n'i bɛ kɛ maa fɛ kɛ maa fɛ maa min b'i fɛ k'a sɔrɔ fɛn t'i kun. N bɛ ka n mamuso ka sira de ta. Et pourtant n ye layidu ta ye ko n b'a tɔgɔ da fɛ. Si de ka gɛlɛn n'o tɛ Awa ne bɛ kɛ n ta ye fura foyi t'a la. Ne bɛ Awa ci ne bɛ kuma jumɛn Awa ma se yan. Awa ne ko Awa tɛ yan. Naamu bɔ. Awa ni masa y'i ci n'i taara ci la a ka kan I k'i teliya I ka na ci jaabi fɔ a ye. Bon, ne nana sɔrɔ e tɛ yan. E nana sɔrɔ ne tɛ yan. Sabali dun ko mun. Bon, sabali min fɔ tɛ se ka ɲɛfɔ dɛ. A tɛ se ka ɲɛfɔ. O tora I mɔgɔ faga kuma de fɔ wa. Ayi
a ko k'a mɛn baarakɛlaw bɛ continuer ni baara ye k'o ka ɲi. O togo ɲɛna o tɛ baasi ye awa n'i y'a ye n bɛna taa voyage la k'i to yan n ka danaya de b'i kan a ka di n ye i k'i sigi yɔrɔ kelen yanni n ka na ka bɔ nin voyage in na n'i y'a dɔn i tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen yanni k'an na a to n b'i bila ka taa village la. taa ka mun to yan. I ko jumɛn. ayi bɔn n y'a mɛn. o togo ɲɛna komi ci telima bɛ yɛrɛ bolo n kan ka taa n ka ci tɔw la o de tun bɛ n bolo k'a f'i ye n bɛ na fɔlɔ i ka hakili t'u yɛrɛ la dɛ. Mohamed i taara ko bi ka di. Mun de kɛra wari de dir'i ma. ayi ko wari bɔ. O b'a fɔra i bɛna taa kɔ kan dɛ. o si tɛ. Jumɛn dɔ ma fɔ n ye kɛ. i b'a dɔn voyagera mɔgɔ si t'an ka so bi taara an y'an diya t'an ka baro kɛ mɔgɔ si tɛ min b'a déranger e tun ye kuma o la dɛ. N'i ma ye k'i bɛ mɔgɔ labɔ so ni kuma ɲɛnama ye kɔ n'i ye kuma dɛ yan i t'i si ka kuma mun de bɛ yen. ne y'i wolo o la bɔn n'o b'a n'a fɔ. mɔgɔ mana kuma fɛ dɛ i bɛ se ma. Lagare plus. Awa. Ye kuma min fɔ sisan a tɛ se ka passer n'a ma ɲɛ k'i masa voyagera k'i to sokɔnɔna la o ye danaya dɔ de i ma fɛn o fɛn k'i masa ɲɛna i kana fɔ k'i b'o k'a kɔ n'a ye nin kɛ sisan n'an denw ye nin kɛ an bɛ se ka mun de f'u ye. Mohamed dɛ e yɛrɛ de bɛ siran kojugu sinon ne ye kuma bɛɛ f'e ɲɛna bon a taara voyage la an mɔgɔ fila dɔrɔn bɛ n'a ye jɛ i bɛ se ka siɲɛ yɛrɛ mɛ i bɛ k'o kuma fana caya. ne ɲɛ bɛ nin na cogoya min na dɛ ne tɛna yan nɔ ne bɛ taa so. Awa n tɛ awa ye de awa. n'an bɔ. awa mun de kɛra. ayi awa ko dɔ bɛ yen nin tɛ kɛcogo ye fiyewu awa mun de kɛra. n y'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ i ba tɛ yan nka awa i fa de ne ye dɛ n delila ka kuma in f'i ye ka tɛmɛ e man ka tɛ ka foyi de dogo ne la diɲɛ sosigi in kɔnɔ awa mun b'i la a fɔ n ɲɛna nin y'a fɔ wagati de dɛ mun de kɛra. awa n bɛna kumakan kelen f'i ɲɛna sigida in na yan bɛɛ ka bonya bɛ ne kan wa bɛɛ ka danaya bɛ n kan awa kana na n sigilen da don kuma la mun ka gɛlɛn ma kosɛbɛ mun b'i la nin y'a fɔ wagati de awa a fɔ n ɲɛna mun de kɛra. bɔn foyi de ma kɛ n'o y'a sɔrɔ nɔ ko mun bɛ ne la sisan b'a sɔrɔ n'a y'a f'i ɲɛna wa ni bako ta fanfɛla don o jɔrɔ b'i la yɛrɛ o hami tɛ ne la yɛrɛ parce que ne mana fɔ fɛn o fɛn e b'a bɛɛ di ne ma ne kan ka jɔrɔ ni mun ye tuguni a bila i kunna foyi kɔni tɛ ne la. baasi ye n'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen fɔ awa ne dalen don i la kosɛbɛ nka awa i hakili to i yɛrɛ la dɛ. n y'a mɛn. i ye npogotigi de ye wa i kɔrɔbayara i tɛ denmisɛnnin wɛrɛ bilen awa n bɛna fɔ. bɔn foyi tɛ. ni ko yira ala la Mohamed ni mago kun bɛ n na n b'a dɔn fɛn min jɔra yɛrɛ de la yala e bɛna ne furu wa. o b'i kunna pewu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la ne tɛ muso la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o ka di ne ka tɛmɛ est ce que bɛ ka fɔ e dɔrɔn de ka di ne bon furu o kɔni o bɔ e kun. ni e tɛ ne tɛna muso foyi furu
mais yɛrɛ ni kuma ye fɔ ka da kun jumɛn de kan foyi i ko foyi mais ni bɔra kalama k'i ye ko kɛ an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la yɛrɛ fɛn dɔ de fɔr'i ye ou bien i ye fɛn dɔ mɛn foyi foyi i ko fo o tɛ problème ye mais sa bɛ duguma sen bɛ duguma tɛ kisi ɲɔgɔn ma an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la an y'u bɛɛ to ne fa bɛ so kɔnɔ yan'a ka bɔ ka n'an sɔrɔ yan o de kun anw mago de ok problème t'a la n'a fɛ to min na i hakili b'a la an b'a kɛ kɔfɛ ok balimakɛ balimamuso kungo de tunne kan mariage denwuli wala ɲɔgɔn caman e mago bɛ décoration cɛɲuman de la maa min b'a ka baara dɔn o décoration ye tiɲɛ nka kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ ka sira ka électronique sanfɛ jate décor ka baara don k'i ka mobili décorer ka ɲɛ fo maaw tɛmɛtɔ ka signalé ka bɔ mobili tɔw la e ka nin numéro in wele dɔrɔn jate décor ko k'ale nakun tɛ dɔwɛrɛ fantan faama ka bɛɛ dama ka ɲa décoration ko sira fɛ wa o ma ɲinɛ dɛ o ye location fɛnɛ fari tulo da la e maa min mago bɛ basi chaise a n'a ɲɔgɔn caman jiw gâteau anniversaire la jate décor wele dɔrɔn u nakun de don tilala tuguni ni ka cadeau spécial ta ka k'u ka client ye ko numéro min bɛ kɛ sababu ye k'u wele marché la numéro in bɛ appel min kɛ a crédit ɲɔgɔn fila bɛ tila ka lasegin kun ko jate décor ko k'ale nakun tɛ foyi ye yaasa ka client lafiya décoration ko ani location ko la an taa ɲɔgɔn fɛ u bɛ ballon kɔrɔbɔ ja aw ni ɲɛ an ka taa kɔrɔbɔ jate décor sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ bamakɔ kura ma balimakaw kɛrɛfɛla la numéro min filɛ dugumala la ni déplacement ka gɛlɛn ma ni numéro wele dɔrɔn i mago bɛ fɛn o fɛn na a bi sɔrɔ f'i yɛrɛ sigiyɔrɔ la ko ciden bɛ maa min bolo o ye tagamabɔlen ye ma